Ye juma ye février kalo tile 17 sanba fila ani 23 ni an ka don kibaru waati sele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman bi don kibaru kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale kan ka taa min ye Gawo o bɛ kɛ ka bɛn ni bi yɛrɛ an bɛna taa baara minnu kɛ yen an bɛna an da don la ka walewale kɔnɔna la ka fara o kan min ye Suède finitigilaka minnu ni olu bɛ yan nɔ diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara min bɛ n'o ye MINUSMA ye o kadira kɔnɔna la Suède finitigilaka minnu bɛ yan olu fɛnɛ u b'u k'u ka minɛn cɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni Mali kɔnɔ ka fara o kan an bɛ taa min ye mouvement Anbiko ale ni a maa ɲɛma kɔni ye layidu min ta a ye layidu in fɛnɛ ko o bɔ a sira fɛ ka i ka denmisɛn fila ye n'a bɛ fɔ minnu ma ko filaniw an bɛna an da don fɛnɛ la walewale kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna farajɛra an bɛna kibaruya minnu sɔrɔ an bɛ don n'olu ye an ka walewale kɔnɔna la i b'a fɔ an y'a fɔ togoya min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye février kalo tile 17 san 2023 dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale ka taama min kun laseli kɛra ayiwa a bɛ kɛ ka bɛn ni bi ye taama in a kun bɛ Gawo de kan i b'a ye k'a fɔ taama in yɛrɛ kɔnɔna la hakilina minnu bɛ yen nɔ ka kɛ o de ye ka se ka ɲɔgɔn ye belebele k'o kɛ ni Gawo ka a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ min ye premier ministre walima ministre ɲɛma ale yɛrɛ kɔni mina min ye balo ye min bɛ t'i jɔ fɔ guwa ayiwa 10,395 ɲɔgɔnna si ayiwa balo kɔni mina di olu ma maa minnu ni kɛlɛjugu kɛra sababu ye k'olu bɔ u sigiyɔrɔ la ka fara u kan min bɛ tali kɛ balo tɔni 600 o fɛnɛ o kɔni o bɛna di Gawukaw yɛrɛ ma Gawo dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛ t'i jɔ tɔni 558 n'i taara Buluyam o ta ye tɔni 22 ye Asongo tɔni 20 o bɛna di olu ma Suède finitigilaka minnu kun bɛ an ka jamana kɔnɔ minnu ni olu nana diɲɛ kɛlɛyatɔnba o ka bolofara min bɛ anw fɛ yan nɔ basigi ɲinini yɛrɛ kɔni kama n'o ye MINUSMA ye o hukumu kɔnɔna la u ka minisiri min kɔni bɛ yen nɔ waati tɛmɛnlen na u ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la k'olu ka finitigilakaw olu bɛna taa n'u ye u ka jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni san 2024 yɛrɛ kɔni waati nka an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ Suède finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni y'u ka taali ka se ka o de kɔni daminɛ dɔɔni dɔɔni minnu ni tɔgɔ min kun b'u la an ka jamana kɔnɔ o de ye Mali 17 yɛrɛ kɔni ye Mali 17 finitigilakaw olu kɔni ye tagali daminɛ ka sababu kɛ u yɛrɛ ka fɔ la fɛn caman b'a la o dɔ ye jumɛn ayiwa Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la finitigi wɛrɛw bɛ yan nɔ ni olu bɛ ka kɛlɛ kɛ n'a bɛ fɔ minnu ko Wagner o kɛra olu ka sababu dɔ ye ayiwa ni ka bɔ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka sariya min ta o sariya in tɛna se ka kɛ wale ye olu yɛrɛ kɔni ka se ka u ka baaraw kɛ n'o ye banbaci kɛlɛ walima ka se ka jamanaden nanamasumalo olu bɛ se ka don lakana kɔnɔ cogoya min na ayiwa olu kɔni tɛna se ka o baara kɛ o kɛra sababu ye olu fɛnɛ ka minisiri ye a laɲini minisiri min n'a ka baara bɛnnen b'u ka finitigilakaw ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma olu ka finitigilakaw kɔni bɛna bɔ Mali yɛrɛ kɔni na nka u kɔni kun y'a yira k'a fɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ ka bɛn ni san 2024 ye nka an bɛ waati min na u ye taali yɛrɛ kɔni daminɛ maa caman yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛna cɛ ka bɛn ni avril fo ka taa mois de mai san 2023 la mouvement Anbiko ale bɛ a ka laadala baaraw la n'o ye ɲumankɛ yɛrɛ kɔni ye ka bɛn ni alamisadonya ye février kalo tile 16 san 2023 mouvement Anbiko ale maa ɲɛma Fatumata Batuli Ɲane a kun ye layidu ta min ye denmisɛn fitinin filɛ lujura ye minnu sɔrɔ ni olu yɛrɛ kɔni ye filani ye Kayi kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min yɛrɛ kɔni bɛ ko Sagafara bari ka d'a kan min ye wotoro kelen de kun bɛ nin denmisɛnninw bolo u kɔni kun bɛ u ka taama n'u bɛ b'u sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ la u bɛɛ lajɛlen kɔni kun b'o kɛ o wotoro kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛ kɛ ni gɛlɛyaba ye nka min ye mouvement Anbiko ni a maa ɲɛma kibaruya sɔrɔlen a fɛ kɔni ye layidu ta o denmisɛn ninnu kɔni ye min ye wotoro kelen kelen a b'a di u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma yaasa u ka taa ni ka segin ninnu kɔnɔna la u kana se ka kɛ dekun ye ka kɛ ɲɛsin ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ma o layidu min ni o yɛrɛ kɔni taara o denmisɛnw ye o layidu o lawalala ka bɛn ni février kalo tile 16 ye san 2022 n'a kɛra dugu min na o de ye Sagafara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ Kayi yɛrɛ de kɔni fɛ an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Union africaine kunkanko kibaruya la i y'a ye k'a fɔ min ye sigi ye a bɛ fɔ min ma ko sommet Union africaine ale tɔgɔ la Mali ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamanaw cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye Abdoulaye Diop fo ka taa se Burkina ta ma ale ni Guinée jamana yɛrɛ kɔni ta olu ye ɲɔgɔn ye ko kura tuguni ni kɛnɛ kelen kan
kɔni ye min ye ayiwa barodala kɛ barodalasigi min ni a kɛra tuguni fɛnɛ ayiwa ni o bɛ tali kɛ Comore olu fɛnɛ ka minisiri min ka baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɛnabɔli ma fo ka taa se Zimbabwe yɛrɛ kɔni ta ma nka baarakɛ ɲɔgɔnya jamana filaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko kura tuguni Abdoulaye Diop ale ni Ethiopie jamana ɲɛma u ye ɲɔgɔn ye fo ka taa se Wulanda ale yɛrɛ kɔni ni Algérie olu ka minisiri mun ka baara bɛnnen b'u ka jamana ani jamana cɛ ko olu ɲɛnabɔli ma Sénégal an bɛ taa Sénégal jamana kan min ye Macky Sall fanga sinɛ min yɛrɛ kɔni ba ale la bi o de ye Ousmane Sonko jaw y'a yira k'a fɔ min ye finitigilakaw ye olu yɛrɛ kɔni taara ta coyi ka k'a la fɔ a yɛrɛ ka mobili yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka o baara ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fanga tigilamɔgɔ dɔ kɔni ye a yɛrɛ ka mobili vitre kɔni ci a nana cogo di i b'a ye kiiri tigilamɔgɔ olu kɔni kun y'a wele ka tɛ a dalakan lamɛn nka i b'a ye k'a fɔ kiiri baaraw kɔni tɛmɛlen kɔfɛ min ye ka se k'a bila waati wɛrɛw kɔni fɛnɛ la nka o de kɛra sababu ye k'a bɛ taa ka so o siratigɛ la ayiwa finitigilakaw olu kɔni ye sira dɔw ɲɛ sira dali min kɛra u ɲɛ u ye Ousmane Sonko k'a ta ka bɔ a ka mobili kɔnɔ nka a sen fɛ a ka mobili yɛrɛ kɔni vitre fɛnɛ o cira a bɛ taa min ye Israël fo ka taa se Ukraine jamana yɛrɛ kɔni kan u ka minisiri min ka baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɛnabɔli ma n'o ye Israël yɛrɛ kɔni tɛ a y'a yira k'a fɔ olu bɛna Ukraine jamana dɛmɛ ka se ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ minnu bɛna kɛ sababu ye ni Irisi jamana maaw ye bomjugu ka se ka fili u ka jamana kan ayiwa olu bɛ se ka o lakodɔn cogoya min na yalima ni olu ye hakilinaw ta ka fɛɛrɛw ta ayiwa minnu b'a to u bɛ bomjugu k'u ka jamana kan olu kɔni bɛna fɛɛrɛ kɛ ka Ukraine dɛmɛ yaasa fɛɛrɛ ni dabali o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ka se ka o wale ninnu k'olu ɲɛsigi walima ka se ka olu yɛrɛ kɔni kunbɛn nka i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Irisi jamana ɲɛmaaw olu fɛnɛ ka laseli kɔnɔna la olu ye a yira k'a fɔ maa o maa e de b'i ɲɛ don ni kɛlɛ na olu ni Ukraine yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ i n'a komi o jamana yɛrɛ fɛnɛ o ni Ukraine bɛ kɛlɛ la a ɲininkali ye mun ye yalima Israël olu fɛnɛ b'a fɛ kɛlɛ de ka bi olu ni Irisi jamana cɛ wa ni ne fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔn kɔmi an ka bi gafe don kibaru la tuguɲɔgɔn kɔmi n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka o jidi k'an ka diya ninnu k'olu cari diɲɛ ma a bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ don wɛrɛ ala k'an ka juma hɛrɛw caya